Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Vingt sur 20. Muso 20 sur 20 ya aw tɔgɔ la jɛmu ye min bɛ kɛ Umu Jara fɛ tarata o tarata radio chaîne 2 kan. Vingt sur 20 ka maaw bɛn k'u fara ɲɔgɔn kan ka duw fara ɲɔgɔn kan ka gwaw fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye ka cɛ ni muso k'olu kala ɲɔgɔn na ka balimama cɛnenw fara ɲɔgɔn kan k'u kuntilenna kɛ kelen ye. Vingt sur 20 ko bɛnbaliyaso k'o ye ntomolankolon ye. Tulo kunnandi de bɛ ladilikan mɛn a ye Umu Jara lamɛn. Salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum alakira kanibalu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum mateni wange salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam. ya woni hamala La ilaha illallah dina tiki hamala La ilaha illallah ya woni hamala La ilaha illallah Sheikh Tijani kanibauyo La ilaha illallah. An lamɛnbagaw an'an kanubagaw aw salamu alaikum. Minnu bɛ Mahamadu diinɛ na kisi ni nɛɛma ba ye an ka foli b'aw ye. Minnu bɛ chrétien diinɛ na, minnu bɛ taabolo wɛrɛ la, a bɛɛ bɛnnen don Mali gafe kɔnɔ. A bɛɛ lajɛlen bɛ Ala wele. A bɛɛ lajɛlen jɛ ye anw ye yan. An bi aw bɛɛ lajɛlen ka bila la. Maa ti bɔ maa la yan. Maa manw sa maa ye. Anw bɛɛ de bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Minnu bɛ kan an lamɛn taxi kɔnɔ. Duruni, Sotarama, Busu, I halala mobili, I sen na, I ka moto la, nɛgɛso la, telefɔni na, subahana mansin kan, e yɛrɛ ɲɛ min ɲɛ b'an sigilen na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani jɛmukan in kanubagaw. An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Mate diya bɛɛ ye. Masa Aramani ye bɛɛ da nga bɛɛ ma k'a fɛ. Jango e buna hadamaden sen fila. Wa kana ɲini bɛɛ ka k'i fɛ. Wa bɛɛ tɛ se ka ba i la. Minnu b'an fɛ. N'an ye so siri an ti ku olu la. Kanuba jɛkulu. An bɛ min dɔn an tɛ min dɔn. An ka foli b'o ye. Minnu yɛrɛ t'an fɛ. Aw ma baasi si fana kɛ. Aw yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ an ka adamadenya kɔnɔna na. An ka foli bɛ aw fana ye.
u ko bamanankan na ko maa min t'i fɛ ko lahara don i n'o cɛ fiyewu maa min t'i fɛ k'o fɛ maa min juguyar'i ma ɲuman k'o ye sa i ka ko bɛ di Ala ma minnu t'an fɛ aw ka foli filɛ anw fana bɛ minnu fɛ n'olu t'an fɛ anw fana sara t'i bolo wa jagoya fana tɛ i ka kan fɛ i yɛrɛ ka foli bi yan. Sur 20 kɛnɛ sigira hɛrɛ kɛnɛ jɛkafɔ kɛnɛ ɲɔn faamuya kɛnɛ ɲɔn bilasira kɛnɛ adun fo ka ɲɛɲini bɛɛ ɲini yɛrɛ ma dɔgɔtɔrɔ k'i tɛ jankaro tɔn dandala ɲɛɲɛ 20 sur 20 bɛ mun ka bi balimaya ale ya ka di ni ya caman ye an bɛ fa la an bi fani bala fa filamadenw balimaya fan o fan o den kungo anw musow fɛ du kɔnɔ n bi segin a kan 20 sur 20 bɛ mun ka bi balimaya a mana kɛ balima sira o sira ye fa kelen ba kelen an bi fa la muso filadenw cɛ filadenw cɛ ni musodenw o kungo hali sigi ɲɔgɔnya la den kɔɲɔ bi kɛ cogo di balimaya la anw musow fɛ n b'a kɛrɛfɛ dɛ balimaya kuma fɔ ma nɔgɔn sigi ɲɔgɔnya mana kɛ k'a dafan fɛ o fana fɔ ma nɔgɔn ma dabɔ a ka yɛlɛkolo ci kɔrɔmatigɛli tɛ maa mana ko fɔ ye ne ni maa tɛ bɛɛ n'i ka baara diɲɛ taabolo fɔ dɔ ka kuma dɔ fɛ i se ka t'i jɔ donda bɛɛ la bulonda bɛɛ la ka salamu bila ka kangari da maaw ye démocratie nana arajow cayara maa min ka di ye o lamɛn nti maa si ka kuma mɛn ka na dɔ la gosi n'a ye o ti dilali ye a dabɔkun ye an bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ dɔ bi fara a kan cogo min i bi don fili la ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn balimaya la ka i dɛmɛ k'i bɔ fili la o kɔrɔ tɛ ko ne bi kodɔn n'i ye n b'i dɛmɛ de Ala yɛrɛ kama ni n ka denmisɛnya ni hakili ye wa n bi fɛ a ka bɛn i hakili ma ani ni ma n'a dun kɛra k'a ma bɛn i ma k'a bɛna kɛ kɛlɛ m'a ɲi a dabɔ o kama dɛ kɛnɛ sigira a ye dugawu kɛ n ye be diɲɛna ni masa aramani y'a da k'a ka di bɛn b'a la balimaya duman b'a la jango bɛna nɛn don balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ ali bolongɔni dɔ ka ja dɔ ye bɛɛ tɛ se ka kɛ kundama ye balimaya la masa aramani ye diɲɛ nafolo ni kalifa minnu na olu den gungo ani masa aramani ye diɲɛ nafolo jɛ minnu na minnu y'a sɔrɔ u ma foyi di Ala ma a ye minnu jɛ olu fana ma foyi k'a la a tɛ se k'an bɛɛ de kɛ kundamaya a se b'a ye dɛ nka a y'a dɔn ni dɔ de janyana ni dɔ ye maanifinya taabolo bi ɲɛ a bɛ kun a bɛ ne kun jɔn bi majigi jɔn ye masa aramani ye dani kɛ tuguni ka bɔ ɲɔgɔn na kɛ dɔnnibaw ni kuranɛtigiw ni bibilitigiw ko ten ko n'i ye juru kelen tigɛ a la ko masaba kelen b'i ɲɛ yɛlɛ jahanama kɔnɔ fɔ n'i tora diɲɛ na yan n'i ma sa wa balimamaw mana kɛ cogo cogo n'a kɛlɛ kɛra cogo cogo k'a bi sisi de a ti mɛnɛ wa n'i y'a dɔn k'i jɔyɔrɔ t'a dilali la
boni sen fila ye k'i damine i k'u to ye u bi bɛn a la anw musow balimaya la an bi denkɔɲɔ kɛ cogo di ni dɔɔnin bɛ min bolo ani fɛn tɛ min bolo masa aramani ye sɔrɔ nɔgɔya e min ye diɲɛ sɔrɔ di e min ma e de sɛgɛnnen don ni bɛɛ ye maa ti jɔn i ka ko la wa an bɛɛ de bɛ jate minɛ n'i yɛlɛla dɔ fɛ ka caya an ko n k'o de ka di i ye ni bɛɛ ye wa ni min bɛ fani bala n'i y'o ka kungo kɛ cogo min an b'a fɔ ni nin tɛ fani bala a ti faamu wa an bɛɛ bɛ de kɔ an bɛɛ bi ala n'ala kira kɔ dɛ nka an bɛɛ fana kɔ an b'i kun tilenna lajɛ e jo tɛ kɛlɛ la nka a ti wɛrɛ cɛ kun bɔ masa aramani ye min fana jɛ diɲɛ sɔrɔ la i ma foyi kɛ ala la bɛɛ n'i dancogo dɔ b'i ɲa la a bi ɲa cɛlakaw fana na o dɔw fana ko k'u ɲɛ ti da balima nafolotigi kan ali n'a yɛlɛla ka kuma dɔ fɛ k'e tɛ nin jamanin kɔrɔ in dɔw fɛn b'a fɛ min kɛ ni mugu bɛ maa la wa a y'a kɔlɔsi a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sa mun ka di i n'a fɔ bɔ ɲɔgɔn na mun ka di i n'a fɔ den kɔɲɔ ni ala ye si d'i ma denmuso kɔɲɔ ka di sa denbaw denkɛ kɔɲɔ fana ka di sigiɲɔgɔnw de bɛ n'a dɛmɛ yɔrɔjan mɔgɔw bɛ n'a dɛmɛ nka balimamaw ka jɛ k'a kɛ o ka di ɲaga la ni fɛn bɛɛ ni si dir'i ma ni kɛnɛya bana juguba dɔ bɛ an ka balimayaw la ya den kungow la a ye to n k'a fɔ sa ne b'a ɲɛni de fɛ ka arajo bila fɔ a dan na ka yɛlɛkolo kɛ ka taama n ka kuma nɔfɛ e ye kɛlɛkɛla ye dɛ i sen bɔ a la ka tɛgɛrɛ tulo kɛ ka ho ci a b'i ni min cɛ kuma sina ka bi aw kan e t'a dilali fɛ dɛ ne m'a dabɔ o fana kama o kosɔn maa fɛ i t'a ka gɛlɛn ne ma kuncɛbaya tɛ yɛrɛ bonya tɛ hali dɔnba gansa o bi cori nɔfɛ ko o ye kuma lakali ye o bɛɛ ye ne yɛrɛ sira maa ko ɲɛ nka n b'a fɔ de k'a dilan n ti tiɲɛni kuma fɔ abada n ti ala de la ka donda wa ni n filila yɛrɛ k'a donnada fili don a bɛ yafa ma sɔrɔ tɛ balima min na n'an b'a fɔ min ma ko fanta bamanankan ma nɔgɔn n'o tɛ ne fɛ fanda tɛ bololangolo ye waritigi wari tɛ min bolo o ti fanda ye o maa min bananen don a ni na ne fɛ o de ye fanda ye parce que jugu tɛ maa la ni bana tɛ ale de b'i bali diɲɛ ko bɛɛ la nka bamanankan taabolo a ciyɔrɔ cayara ni n ko mɔgɔw yɛrɛ tɛ anw ko fanda ye min wari tɛ min bolo o ka kungo mana se sɔrɔbaatɔ kan k'a dɛmɛ a kɛra a bi fani bala o a kɛra a bi fala o a kɛra a faw bi fala o a kɛra a baw de bi fala o kɛra cɛ filadenw ye o de kɛra muso filadenw ye o de kɛra cɛnimusodenw ye o de kɛra sigiɲɔgɔnya yɛrɛ ye o duma fana ye balimaya ye a ka k'a ka ɲɔgɔn dɛmɛ bolokɔni degele ti bɛlɛ ta maa kelen tɛ se ka denkɔɲɔ kɛ wa muruni da mana ja cogo o cogo a tɛ se k'a yɛrɛ tan fara bamanankan wɛrɛ bi fɔ anw fɛ yan ko wɛrɛtigiw de bi ɲɔgɔn fana ni tura ye tiɲɛ don nka balimalandi de jɔ ye ɲɛna ka jan ale de ka jɛ ale de ka fiɲɛ nɔrɔ b'a la ale de cɛ ka ɲi min b'i kɔfilɛ a balima sɛgɛnnenw na n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn na doniba ta la tɛ ɲuman ɲuman de b'i la wa n'i dun ye tuluba jakola ye i man ka koyo cogo si la janbe to balima fantanw na wallahi dɔko ko kaleni man ɲi balima nafolotigi fana mago bɛ a balima fanda ka dɔrɔmɛ la a ka kungo do an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni falise ye buta la dɛ
bu fanshi de tɛ fali sen na n'i ma da ne na i yɛlɛma i ka fali dɔ jɔlen lajɛ n'i ye bu y'a sen na fɛn tɛ balima min bolo n'o ka kungo sera o ko balima sɔrɔtigi k'a bɛɛ kɛ a ka kan n'a b'i bolo i balima magɛ a mana kɛ balima sugu o sugu ye hali sigiɲɔgɔnya o ye balimaya ye a magɛ balimaya yɛrɛ kama bɔɲɔgɔnna kama ala kama a ka kan o kuma n'a ɲɛnibaatɔ sɛgɛnnen taara ka a ɲɛ da i ka gansan nisɔndiya dɔ de bɛ na a la maa min jigi dalen du i kan cogoya bɛɛ kɛ i kan'o jigi waaro a to i ye ɲɛna k'o nisɔndiya kuma duman fɔ a ye a fɔ dɔw ma latigɛ fɔlɔ n'a latigɛra kɔni a jɔrɔ yɛrɛ bɛ ne na o an b'an seko kɔni kɛ o e kɔni k'i hakili sigi sa si ni kɛnɛya de ka gɛlɛn ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ k'an se k'a sɔrɔ an bi kɛnɛya la nin tɛ an yɛrɛ ka ko ye wa si k'a doni ta ka bɔ a kun n'i da ye ni kumakan duman ye ten hali n'i ma kari k'a fɛn bɛɛ di a bɛ dɔ fara a si kan nka balima sɔrɔbali o ka denkungo do fo ka ɲininka fo sigiɲɔgɔn ka fɛ nin ta kɔni tɛ baasi ye n k'a kɔrɔkɛ ye nin n k'a kɔrɔmuso ye nin n k'a fakɔrɔba den ye nin n k'a a ba filabanɲɔgɔn den ye nin nin ta jɔrɔ tɛ mɔgɔ la o nka e sɔrɔbaatɔ fana hinɛ misikara jarati dɔrɔmɛ ka dɔgɔ wari ye i t'a di i mago tɛ denkungo fan si la fɛn b'i bolo i mago tɛ fosi la i yɛrɛ k'a lajɛ o wari yɛrɛ a bi mɔgɔ wari in yɛrɛ bi baga mɔgɔ ma a b'i ni dekun dɔrɔmɛ kelen ma se k'a di i baden sɛgɛnnen ma a ka kungo do k'a to malo bolo a ka malo hali k'a ta k'a seri sɛw kɔrɔ maaw dala dumuni t'a bolo ko sɔrɔ b'e la min bi f'i ma n b'o f'i ye sisan nin ye sebe de ye koyi nin b'a kɛ walimɔgɔw de ye n k'a y'a muso b'a kɛ ta a ye muso fa kɛ ta n k'a dɔgɔnin de ye nin ani nin bi fa la de n k'u baw bi fa ni ba la n k'a ni nin fa bi fa la ani nin ba fana bi fa la de a bɛ se k'a ko ye fadenya tulonkɛra ni nafolo yɛrɛ bɛ ye mun ɲɛ ye sisan a se b'i ye i m'a k'a ye k'i badenni to diɲɛ bolo ten sɛgɛn bolo k'a denni to a bolo i b'o kɔɲɔ kɛ o kɔɲɔ bɛ kɛ ni musomanin don a kunnaminɛ bɛɛ ye tasa ye a se bɛ ye mana ye a bɛɛ ye mana galamaniw ye a se bɛ ye i t'i ye yɛrɛ k'i ka ci ka ca e bɛ dimine kɔrɔ e hakili la ne yɛrɛ t'a la kuma in bɛ n yɛrɛ wele o n bɛ n ta fana t'a kɔnɔ a bɛ bɔ n da n yɛrɛ bɛ n jija k'a kɛ n'o tɛ a t'i kelen wele o a sɔrɔbatɔ dɔw ka kuma baara wɛrɛ bɛ n lɛla min tɛ ɲin sosa ye ne yɛrɛ pilasi bɛ yen wa ventilateur tɛ yen wa dugu in na kuran tɛ yen jango n ka taa a y'a dabila ɲɛ de bɛ malo wuluba dalen ma an tɛ ɲɔgɔn sogo kɛ basi na jukɔrɔ dɛ ɲɔgɔn kɛwale de bɛ dun denkɔɲɔ don n'i ye diɲɛ ye ni m'i balima n'i sigi ɲɔgɔn ye fu don o tɛ kɛ ɲe anw fana ka patronw y'an ka technicienw ye ya kangari gɛlɛ daran fɛ a ye a daburu bi bɔ ya bi ka kati sɔrɔ yarɔ ni fɛn d'ale ko a b'o kɛlɛ bi ka ko miniti kelen t'i yɛlɛ ɛrɛ kan wa n dun tɛ se ka bɔ a kɔfɛ i y'a dɔn maa kekun ma n'i bugɔ o bi musala kɛ ni nalo ma bin n'i kan o sa tɛ tɛmɛ i kan sɔrɔbaatɔ bi kɔrɔfɔ k'a ma fɛn kɛ wa hali n'i bɛ fɛn kɛ balima sɛgɛnnen dɔw y'a nɔti y'u la e sɔrɔbaatɔ de bi kɔrɔfɔ an fɛ nka joli belebele fana bɛ anw gɔlibaatɔw la o ye jumɛn ye sɔrɔbaatɔ mana kɛ multimilliardaire ye n'a den kungoni sera fɛn bɛɛ se b'a ye ala fɛ k'a k'a kun walayi fanda i ka galama a kan ka y'a kun n'o tɛ a bɛ digi a la o dɔw fana kuma kan mɛ an ka mun bɛ yen nɔ an ngolo tɛ ye nin na koyi nin y'u fɛntigi damaw ka ko ye fɛn dɔ a bɛ n bolo wa a tɛ zo yɛrɛ bolo jango k'o di polisi ma polisiw aw ni ɲankuma wajibi ni zow tɔgɔ fɔra an na fu n'o tɛ ne n'a tɛ a bɛ taa sa dɔrɔmɛ kelen ka dɔgɔ wari ye a tɛ taa n'o ye a tɛ taa ni filen ye
jango galama abi ma fana cha ko kata sigi wolo malila ki sigi dumuni kunati wuli kana dimide fiye min be tieni kedembo de fiye soro bato sa anyeba ka so fale la iko dakono nyi ma shima na ni galama iko femba bula abi be era ka laje ibade mana na ali ni miseli ka di ma ide kungola odo mina akale akunjugu ka sisa emi ni bi yere fle fandai ni soro bato bi te deme i kungola adumi ta ka soro de fara ika segen ngono ye galamani mi nyini kabla ye do nyini hal na kera keshu ni ngele ye yo nyini ko fendi bolo ye fieniza ye jifleza i alina kera mana tasa ye yo sa munyi kolo mana tasa ni na ye mi za i wolo deni ye ki mana mana tasa nyogon bla i balima soro bato kun de kun ayi ko laje koy ni ma famu mi segaka misali an bebe makro no fesa anga patron du ade ka konyo mana san fe maki de ka koyo ade ka koyo de be oluta olu e fama uye wa na teru bi se kage an fe mbo ko teni an bi ye ni ngola anyebebela ni tara galama kele di santa aba fo ne de ka konyo do fente karsabulo me anana ni galamai kadaye na tirimuso ka mishi na juruye kodi idaro la de nga kani sigi e bora yoro mina aka abisega ke jabaka nogoye nano yi bolo sa abisega ke tikaka nogoye nano yi bolo ni shima seka ki bolo i mogoni fi mana ke chogo kungo bisima hali ni ma bange ibi demba jala siri iya siri ye mune bla ode ko o tasa soro chokodi ata jurula ikana di wartigima ibalima wartigima ati bwa kono fa kasa wani bolola ngolo de fanana na kani sigi ima foidi o fanati bwa kono wana duma ta de ma ibi kele biaka an bolola ngolo nga kele soro mangode ali sisa technicien nati na yini kambuko fu iteni segete mangolo shinyona ni wati na de nota mano one oni sorobato du fana ma fendi obo kono ko kuru akono ita sera afana dana hakela ibi kasha akofe ni soroba ine benda balmayala nena abi fani badela nga masaka kari atirimso do takera atirimso do den takera di SBD mishina jura de ado ayemi oyemi ndama katani miseli doronyesa galama kabo mana tasa kabo ke miseli ko ninge ka dambe saransara o de sebenyi wallahi ni yere wolo de tabike o miseli bi soro ibulu ne ku iko de di aba hine to nyona wanu bora burusi kono fana kanna an fe duguba kono ya abe kofe mogo nyena ale fana bi waso na unde ngoro muso bi Bamako ngora kebe Bamako ne kanima kebe Bamako amina ke ka du fay ko dakono nyi ambe fala ayo boala an vaw de bi fala ayo boala fa flamade unde do ayo boala ni bebi sinji chien aye faranyonka aka jeka dengonyo ke na kera unya na shini kene yala faranga konyo kadini dien febe minu mbora kofe kana ujigi dalembe alaka ujigi dalembe mi fanaka unuka she umanana unuka tiga umanana unimana galama umanana fana sorobato balima yala kana nyigula ko yete nundo nu negete na alu kunganana wallahi unana ni mui tigani she mune bubulu kana nkorola nyakasati neba atiketi fo imandi ni bo ka bonyo anabo uwele kelengele sogono karsa au nana ni fini jume abi jumendu wa soro mimbila yi bade un labe wallahi yere de ba do ko ala fasada warti ukun ma fo balma jugu mimba dugo de ki ba ka soro ba to ka konyo ke ekote de ibi bade nu be ali ni ye korole un passé ka do goshi na fara kwa bo
ɲɛnajɛ la I badenni minnu bɔra burusi kɔnɔ u bɔra kana warinin b'i yɛrɛ ko I y'a falen ka d'u ma ko badenya la denbaw de don a y'u fasa da a ti b'u kɔnɔ f'u ka sa n bɛ segin yɔrɔ in kan n'u nana ka bɔ burusi kɔnɔ ka bɔ quartierw la u dun b'a dɔn u ye ko min ja sɔrɔ dun b'i la I ka armoire falen don kabini kɔɲɔ bi dɔgɔda a woloma a ɲɛna ɲumanw di badenniw ma u b'a du kana a ti dɔn warini min b'u kun o du ma o b'a sɔrɔ I fana nana n'i ka galama n'i ka miseli ye dɛ a ka dɔgɔ de bi jɛ tiɲɛ balimaya la an ka fasadaw mana se u tɔgɔ kɛ lisi la f'u y'a kana boli dɛ den kɔɲɔ la n fasa ti da fɛn den fɛ a kuma ka go ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye n bɛ segin yɔrɔnin kan a kana n tɔgɔ kɛ papiye la dɛ a tɛ ne bolo a bɛ n kun de bɛ Gawusu jansa fiyewu I dun y'i den bangeden n t'a fɛ k'a mɛn a man ɲi a bɛ balimaya tiɲɛ a t'u bolo u siranna an ka Bamakɔ fasa ɲɛ dɔɔnin d'u ma u ma n'u yɛrɛ ye kasɛti la wala nisɔndiya n'a himi-himi I yɛrɛ bɛna a y'i yɛrɛ la nka dɔw fana hali ni paase se b'u ye u t'a di ko fɛn b'u fɛ an t'atɔ don fɛntigiw ka ko la a man ɲi dɛ a fɔ a ye n nana denkɔɲɔ la n paase se bɛ ɲɛ hali n'a b'i kun kana nin bɔ o ti bɔ a kɔnɔ u jate wallahi n'i y'i bolola fɛn jate maa wɛrɛ b'a jate I b'a mɛn Bamakɔkaw bɛ sin k'a fɔ I b'a ye dɛ mun ye muso in gojani a n'a ka ko bɛɛ a balima minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na a t'u ka ko tulonkɛ la dɛ cɛlakaw b'u bonya sigiɲɔgɔnw b'u bonya u yɛrɛ bɛ kɛ maaba y'u yɛrɛ bolo u ti mɔsɔn-mɔsɔn nka e nana sumuba sigi u minnu bɔra burusi kɔnɔ ka na u n'u ka sɛw nana u n'u ka tiganiw nana jabaw nan'u bolo sipɔn bɛ se o nan'u bolo u sera u nana u bɛɛ tununa sumu sigira fɛn bɛɛ yɛrɛ hali kamera ma tɛmɛ u tɛmɛtɔ kan u dun ye den in bange dɛ maa o maa fasa bɛ ka da ni misi n'a juru b'o bolo o ma zuru den in na n'u ye a y'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na an ka ɲɔgɔn musalaha an ka ɲɔgɔn nɛgɛ yanni kiyama taa don cɛ saya bɛ yen dɛ saga kunu fana dun tɛ yen fɔ n'a kɛra kiyama ye ne ma kalan o la dɔnnibaw kɔni ko k'an bɛ kunu ye nka yan kɔni ne ma maa taalen ye k'i segira ka na an ka ɲɔgɔn nɛgɛ an ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ an ka ɲɔgɔn tin minɛ sa mun bɛ sinji bɔ sa ala dɔw b'a fɔ ko kɔrɔ bɛ ne dɔn n tɛ taa den ka kɔɲɔ la wa n b'a den ka woro segin n t'a kuma fɔ wa lahara de donnen bɛ n'a cɛ ala yɛrɛ t'i fɛ subhanalayi n'i bɛ Mahamadu diinɛ na a kɛ an kuntigi Mahamadu kama kisi ni nɛɛma b'a ye saya don n'i miiri I ka segin ko I ka sabali I ka den ka woro minɛ kana jala segin k'i t'a siri nin ma nɔgɔn bi dɛ sal si bɛ n kun na a ma se kalani na o zikiri basigilen daba I ka foli bɛ ne fɛ sanga ani waati fulakɛ min ka kanu tɛ furase hali dɔɔni n'a tɛ a tɛmɛ mɔgɔ tɛmɛ I danbe kan Isal sigiɲɔgɔnya dun aw bi sigi la denkɔɲɔ sera I sigiɲɔgɔn ma I yɛrɛ ni ala cɛ I b'a dɔn k'a t'a bolo saraka bɔ ma tɛmɛ a kan n'a se b'i ye a dɛmɛ dibi la ala kama yɛrɛ yira ko tɛ ye fɛn fɛn kɛ ala kama masa belebele dogolen ɲɛ b'i la a b'a sara I ye nka aw si m'o kɛ a ka dɔgɔ de bɛ jɛ tiɲɛ I seni ye min ye n'i y'a dɔn I b'ale ɲɛ sigi la o d'a ma su kora kuma min na fitiri ni safo cɛ I kinibolo yɛrɛ I numankuru kana bɔ a kalama k'i kinibolo y'a di a kana malo nka e fana m'o si kɛ an taara an sen jɔ kɔɲɔ la minɛnfoni don bɛɛ nana ka sɔrɔ ka
ni de ta belebele de ta kebe malo ebi ko jo bakoro jaki ko tede parce que ni jien toko fo abi soro jien kono nga kuma teme sarado ni te jema jama jayi ni ngu ayaka febe do muri baral fende be ni bolo aya beji ke muri barai adu malola bisa ne ko ibalima malodoyi wallahi sigi nyoko malodoyi ay hina nyona sala kama ala idani ke ka anjanya ni nyonyi ka nga soro bla nyon tanyi ali sesa dotlo bene kumakano ni yo nyini nga obafo milio bene bulu o tiki na le nye boso ne na ne manga jigitike kuma foye basa ya jigida ala ka jigida neka ne yɛrɛ fɛsa miliyari be fana bolo ne fana kundare ka hali n'a te fana bolo a dogo ne na sabalimaya la i ka kumakan duman fɔ ye k'an bilasira nka an b'o de kɛ yɛlɛkolontigɛ ye ɲɔgɔn na k'i i sigi ɲɔgɔn buruja k'o kɔrɔfɔ ayi balima don ɲɔgɔn na ti sɔrɔ sugu la fini bi san sugu la sabara bi san sugu la fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ ni a nege y'i minɛ i b'a sɔrɔ sugubaw la yan nka i tɛ balima ye juru la fiyewu k'a bɛ feere aw tulo bɛ radio chaîne de mankan na ni waati na ma fɔ nɛgɛ kaɲɛ 17 o danan sira kumaso kɔnɔ aw ka kunnafoni surun waati sera kunnafoni ɲuman o bɛ dunan kɛ duguba kɔnɔna na a y'aw sɔgɔ radio chaîne 2 la radio chaîne 2 kan aw bisimila kunnafoni surun kɛnɛ kan kumaso kɔnɔ Musa Kone nɛgɛw kɛrɛfɛ la Musa Faɲɔ Jara aw y'aw danse an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ko Banjugu Dante ale sugantira ko kura ye ka kɛ kunnafonidilaw ka soba ɲɛmɔgɔ ye o baara kɛra sɔgɔmada in na kunnafoni di so in ka ɲɛmaya lajɛrɛ ta ko 12nan baara sen fɛ ka yiraw la k'a fɔ ko Banjugu Dante ale min sugantilen filɛ ko kura ye ka kɛ kunnafonidilaw ka soba ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko ale ka san 3 natɔ baaraw bena bila hukumu min kɔnɔ o de ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan baara ɲɔgɔn kɔnɔna na fɔɔ ka se laɲiniw dan na ka yira k'a fɔ ko ni sigi ta ko 12nan baaraw fɛnɛ kɛra ka kɔfilɛli kɛ ka taa kunnafoni di soba in ka baarakɛlenw kun kan san tɛmɛlen kɔnɔna na ani ka a laɲini u bɛ se ka dɔ fara halisa cakɛda kofɔlen ka laɲiniw kan a ka baaraw sabati ko ɲuman kama sariya ani a taabolo kɔnɔna na min b'a to min ye kunnafoni di ko o bɛ se ka kɛ ko basigilen ɲɛtaga kɔnɔna na Mali kɔnɔ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ sefawari miliyari 21 o de dan tigɛra ka kɛ kasabi ye min bɛna kɛ san 2024 baaraw taasira ye o ye cakɛda ka musaka cakɛda min ni a bɛ wele ko l'agence d'aménagement des terres et de fourniture de l'eau irrigation a bɛ fɔ min ma dala surunyana ati ni o cakɛda ɲɛsilen don an ka dugukolo minnu bɛ yen ni olu ka kan ka labaara ni ji tɔn ye walasa a ka se ka mɔgɔw mako ɲɛ o cakɛda in ka nafolo de bɔlen filɛ ka dan tigɛ a ka san 2024 baaraw hukumu kɔnɔ o kɛra a ka sigi ta ko 9nan baaraw fɛnɛ sen fɛ bi sɔgɔmada in na ACI kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko a kɛra sababu ye cakɛda ɲɛmayaso ma ka da don a ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛlenw na a ye min timɛ ni a minisiriso ye min ɲɛsilen don sɛnɛ koɲɛw ma ani min ye u ka lajɛ tɛmɛlen tako 8nan o baara kɔmasegiw fɛnɛ o baara kɛra a kɔnɔna na an bɛ taa jamana kɔkan kibaruw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegal kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ko yen dugudenw ka tɔn olu kɔni kɛlen don ka bɔ min ye u ka fanga ye ka o yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamanakuntigi Macky Sall ka tagaliko la ka bɛn ni avril kalo tile 2 natɔ ye ni o de fɛnɛ bɛ bɛn Macky Sall ka jamanakuntigiya saratikan dafali ma o kɛra ni jakulu caman ka wulikajɔ ye o dɔw bɛ wele ko plateforme minnu sigilen don Senegali
jamanakuntigi kalata lakanali kama be fɔ ma ko plateforme protégeons notre élection olu de laseli kɛ ka sanga ni nin wulikajɔw ye bi wulikajɔ min yɛrɛ nana baarabila baaraw sɔrɔ sen na Senegal jamana kɔnɔ. An bɛ taa ɲɛfɛ min ye Nigeria jamana kɔnɔna ye sɔgɔmada in na olu fɛnɛ ye wulikajɔ boloda wulikajɔ min bɛ ka taa kɔngɔ ale ni lakanabaliya kɛlɛli juguya la u ka jamana kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko o taama kɔni o daminɛna nɛgɛ kaɲɛ 9 waati sɔgɔmada fɛ min kɛra ni wulikajɔw fɛnɛ ye tile tɔ kɔnɔna na o sen fɛ u ye laseliw kɛ laseli mun y'a yira k'a fɔ ko gouvernement an bɛ yɔrɔ min na bi ko a tɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la surtout ni dɛmɛɲɔgɔnyaw ye dɛmɛɲɔgɔnya mun ka kan ka na politiki ko ta nasiraw fɛ ka bɔ dɛmɛyɔrɔ Banque mondiale fan fɛ. Nin de kɛra wulikajɔ min tɔ fɛnɛ juguyara u ka lafasali tɔn jɛkulu fɛ jamana kɔnɔ. Ni ne bɛ dansigi aw ka kunnafoni suru na min lasira aw ma kumaso kɔnɔ Musa Kone fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la Musa Faɲɔ Jara aw ni ce aw ka kulomajɔ la n'Ala sɔnna aw k'an bɛn waati wɛrɛ ta kɛnɛ kan. sur 20 Jara 20 sur 20 Jara 20 sur 20 Jara Kone sangaranga ale ningera fanda yenga ngi son nga ni jugu kera zoza ya foka bi boli sinji nyuma baba ni nkone wallahi ma kelengo ko tubabu ka bile baba ni ma fila ko ka bile wallahi tubabu finde a bile ne do tiendo a occasion manana kuma mba fima ibadenge de bitemene ka dala aba foko baba koro kede ni ayi takisi saba sanga janyo che aglala ka ire morgo njini ka janyo fana je ayi mbolum na no fe amita nyo fe kungo yorola abi kule mawla ka dongulu do la ka war mine ka dia balma nyuma mana ye doronga sinji bi kule di o yi janye kone ala bi sara wala sinji tugulina ala bi sara wala balma ya afana mana segen chogo ay na nimbiseli de ma fa aka jurujugu ta abi jigiya de ke abi hine na uni nyonche e fana mana ke multimilliardaire ye chogo kani yera fusa ya balma fanda ka bugutu fama ta no fe o kuma sigi nyoko mbi soro ka fa ubeni bela ukoro muso wolu ukoro ketu ka kotlonge na koy utu ka kotlonge la de ali de nga konyo kera akoro muso bora foni yoro la kana wala akoro ke bora foni yoro ina kana wali koro ke ya muso bla kana nini abi bade nu mbonya sigi yoro la banani do be aun fe ne be fa banaka furake ni sigira millionnaire kun chogo ya ibiti balmake deli o fana de bi yere kuna wolo yi chelala nga balmake muso do koko kuma chete ya isembo ala ni kele tigera o chese saka ble ne ba ubi tori ka boy ubu tendre makabe ni chebi deme uba muruti ka faruka ki kele ninga lo do wole dengonyo usera aye faranyonka aye jeka foke damuye aye kolibato unyeji che balmayala aye yuka keneuka aye dogodogo ninka unfuye akana minentla koke abedi masara mani bisara akorobo dronsa foni make ala kamade ne teri dobe nta to ko fo basayi ala blana ka tafe akuma ka fa bada ko bi dobo ali barajila
an bogotigi ma denbajala dira ma a balimamuso den ka denbajala dira ma a tulo bɛ na o y'a sɔrɔ ale ma furu kɔrɔmuso den ye cɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ka dɔgɔ wari ye o t'a kɔrɔmuso kun u dun bɛ fala de a yɛrɛ ye kɔɲɔminɛ min san ka mara a yɛrɛ ye a donni kama n t'a dɔn bɛna baara kɛ arajo la n terimuso tulo bɛ na a bangena bi n ka émission kelen tɛ tɛmɛ a kan n tɛna a tɔgɔ fɔ dɔrɔn basa a man d'a ye n'o tɛ ɲumankɛla tɔgɔ de kan ka fɔ su minuit o tɛmɛnen an tɛ ni 1 heure ye a nana ne ka bugotigi da kongo a ko n teri ne o y'a sɔrɔ durunin sotarama ko tɛ senna ten a ye duru a ko n ye durunin lu ye ka n yɛrɛ kɔɲɔminan fɛn fɛn san n y'a bɛɛ k'a kɔnɔ n bɛ taa bɛɛ di n kɔrɔmuso ma an b'a don a ka fenêtre fɛ mais n tɔgɔ tɛ fɔ n'a ye n tɔgɔ fɔ a tɛ diya n ye dɛ o la n ka denba fɛnw n b'olu ɲini k'olu di komi ne ma cɛ sɔrɔ fɔlɔ a ko bɛ ala bolo an ye minɛ an taara badenmusonin da kongo a jatigɛlen wulila kuran t'a ka so lanba ma mɛnɛ a kuma y'a sɔrɔ buji ni futinɛw ma tunu kosɛbɛ anw de fana bɛ se k'o fɔ bi denmisɛnninw ye a ko a ka di wa mun kɛra so dɔgɔmusonin ko foyi ma kɛ so finɛtiri dayɛlɛ n nana ni n ka kɔɲɔminɛw ye n b'a dɔn foyi t'i bolo u bɛɛ la don nka i k'a fɔ kɛnɛ kan ko nin y'i ta ye n'i ye n tɔgɔ fɔ an bɛ fara sinji la fo ka diɲɛ wuli n tɛ k'i fɛ ala a y'a ka denbaminɛw ni laadaminɛw bɔ k'a bɛɛ kɛ a badenmuso ka so kɔnɔ ka u sira k'a bɛɛ siri kɔɲɔ nana bɔ kɔrɔmusonin ye minɛnw bɔ dɔgɔmusonin y'a ka denbaminɛw di minɛnw bɛ ka kɔnte finiw bɛ ka kɔnte sigiɲɔgɔnw bɛ kuma na n yɛrɛ tun bɛ yen walahi n bɛ ala kala ka n terimuso tulo bɛ na a ma ɲɛ badenmusonin y'a bolo da kun ka kule dewu a ko n ka n'a fɔ hali sini a ko n ka n'a fɔ de bi fɔ a nɔfɛ a ma se ka bɔ a da basa a ko n'a y'a fɔ sinji la k'a b'a haramu wa ne fana bɛ san n'a ye n t'a fɔ mais ala y'a sara a ye o kalo filama don a n'a denmusonin cɛ furu la cɛ y'a ta ne delila k'a ye ɲɛna muso de bɛ congé de maternité ta mais ne terimuso in ye kɔnɔ ta a cɛ bɛ congé de maternité ta a kɛrɛfɛ wa a ka furu don a ye million de d'a ma ko minan san wallahi n'i y'a kɛ ala ye ala b'a sara i ye ala ka lahara sɔnsuma i cɛ ye ani muso ye filan ye a cɛ b'a fɛ ka tɛmɛ i ta kan kabini a musonin bi kɔnɔ ta a b'i sigi a kɛrɛfɛ ka congé de maternité ta k'i sinsin a nɔfɛ masa aramani de bɛ se ka fɛn bɛɛ falen a bɛɛ de bɛ ala bolo ni m'a fɔ a ti sɔrɔ ala kɛɲɛ ko tɛ nka a tɛna nɔgɔya dɛ balima jugu de fana bɛ t'i sigi a baden den ka kɔɲɔ don fɛn b'a kun k'a kɛ yɛlɛ y'a la k'u bi fa la ko u malo la bisa na ala cɛ ale k'a ta k'a seri sɛw kɔrɔ o kun t'a bolo nafolo de ye dunani ye dunankɛni cɛɲi de don a bɛna jigin i ka so n'i sera a kɛcogo la a b'i sutura wa ala bɛ jɔnya jɔ i la fana k'a kɛ sɔrɔbatɔ ye k'a bɔsi i la ka diɲɛ jiri la ka tila k'a suri kan masa in bɛ nin bɛɛ kɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn dɔw ka présenteli awɔ ni y'an dɔgɔnin y'an ni nin bɛ fa la awɔ finman min filɛ kɔfɛ dɛ o ni ne bɛ ba la o kɛrɛfɛ ta o fa de n'anw fa bɛ fa la nin bɛɛ kɔrɔ ye mun ye a bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na mun de ka di sa ni ka denba jaabi dabɔ mun de ka di sa i badenmuso ni kɔlibaatɔ ka sin k'a sutura ten ka minɛn bɛɛ d'a ma ko a yɛrɛ y'a ɲini ala de y'a di ala de ma o mun de ka di sa sigiɲɔgɔn sɛgɛnnen den kɔɲɔ don k'a sutura dibi la a ka di ala ye i bɛ ala nisɔndiya sinjiya gɛlɛyalen bɛ du minnu kɔnɔ olu ka den kungo don u b'u ka datugu ka taa ala sigiɲɔgɔnw bɛ sɔrɔ k'aw tɔgɔ ta u da la sa e yɛrɛ k'a lajɛ n'o cɛ ka ɲi hali n'a bɛ tasuma da ɲɔgɔn tɛgɛ mun ka di i n'a fɔ den sa a ye min jɛ a la kun ni ala ye a y'i jɛ a la kun minɛ i t'a dɔn e de b'i yɛrɛ kɛ den tan ye n'o tɛ masa aramani ma muso si da k'i ye den tan ye e ka da yɛrɛ tugukun ka taa k'i ka ko tɛ o tɛ ko ye
an ka sinji ɲumanw fo a bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ wallahi ni kungo bɛ kɛ kamara la manɛkɔrɔ f'i dabi wa sinji ma dama sigisigilen ɲɔgɔn kɔrɔ balimamusoya ye tuuru de ye min n'a ka hali ni dɔrɔmɛ kelen tɛ ɲɔgɔn ci kun a bɛ d'i ma balimamuso salen deni de bɛ naani ye walayi ni y'u deni u balimamuso deni salen f'i kumasi bɛ cɛ balimalandi filɛli ka di ne ye sa u ka to ka di u ka na ka di u ka mɔni ka di sigiɲɔgɔn ɲuman minnu fana bɛ hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ dibi la olu ka kare sigili ka di sa Jara kanuba jɛkulu fɛn fɛn tulo b'an ni waati bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye faɲɔ de bɛ ka nɛgɛ sama faɲɔ ka sira bɛ ka nɛgɛ sama kulukurukaw ka danni sanji ka kɔlɔmusow cɛ mama ni iba fa bamanankɛ kankelentigi ale bɛ ka nɛgɛ sama bamananmuso ye kɛnɛ sigira juguya manyi ma mara yɛrɛ ma nɔgɔ sabali de fana ɲɔgɔn tɛ baro bɛ jɔnnu ka bi an n'an ka baarakɛdenw cɛ baarakɛden jɔyɔrɔ so kɔnɔ a k'an ka minɛ cogo di baarakɛden yɛrɛ k'an ka patron minɛ cogo di patron yɛrɛ k'an ka baarakɛden minɛ cogo di hakɛ jumɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni kuranɛ ka kuma tɛ ɲɛ ka yeli kuma do kuranɛ ka kuma tɛ ma kalan mi segi sujet kan baro bɛ anw ni an ka baarakɛdenw cɛ an ka sokɔnɔ baarakɛdenw u minɛ cogo patron fɛ patron yɛrɛ fana minɛ cogo u fɛ ni ye tali kɛ sisan k'a lajɛ diɲɛ bɛɛ ye baara ɲini ye awɔ e k'a jate minɛ bani diɲɛ bɛɛ ye baarakɛden ye i ka kɛnɛ i sen n'i bolo la ali président min sigilen filɛ kun na a bi jamana ka baara de la ni ma fili ale yɛrɛ bi sara de donc baaraw de bi ɲɔgɔn ye ali ne yɛrɛ min filɛ kuma na patron de bɛna maa min bɛ sara o ye baarakɛdenya de an bi wuli ɲɔgɔn na i n'a fɔ jiri dɔ de bi wuli dɔ la kungo kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ kundama ye n'o tɛ a ti ja masaramani ye danni kɛ a ye bɔ ɲɔgɔn na de kɛ a ye danni kɛ a ye dɔ de bila dɔ ɲɛ fɔ dɔ ka jigi dɔ ka yɛlɛ sanfɛ an bɛɛ tɛ se ka kɛ kundama ye baarakɛdenya tɛ k'a fɔ an ka fisa n'u ye baarakɛdenya tɛ k'a fɔ u bɔra sanfɛ ka cun baarakɛdenya tɛ k'a fɔ ba t'u bolo fa t'u bolo baarakɛdenya tɛ fana k'a fɔ maa de sugantilen don maaninfinw cɛ la k'olu de bi ta ka kɛ baara ɲini ye baara bɛɛ n'a taabolo don ka baara kɛ sugu kɔnɔ ka baara kɛ galadonyɔrɔ baarakɛden de b'i bolo sugu kɔnɔ baarakɛden bi siri o bolo biro kɔnɔ n'a fana baara ye patron de b'i fana na wa so kɔnɔ a bi ta de fo ka jigin donc baarakɛdenw k'a bila u kunkolo la u bɛ patron min bolo baara la a yɛrɛ ye dɔ ka baarakɛla de baasi tɛ a bɛ min bolo mara la baara in ye tako fila ye i n'a fɔ baro ko fila sara fila bamanankan surunyala n bi patron ta fɔlɔ a ti ɲɛ cogo si la i kɛra nazara baarala o i kɛra farafin baarala o du bonyana o du dɔgɔyara i bi bangela o i ti bangela a ka ɲi n'a se b'i ye i ka baarakɛden ta min b'i dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ a bi bɛn duba kɔnɔ du fitini kɔnɔ i bi cɛ min kun a bi dépend o la du dɔw bɛ yen baarakɛden ko ti bɛn ye
mɛ n'a y'a sɔrɔ a bi bɛn i ye baarakɛden ta a fana k'i dɛmɛ de ɔ i yɛrɛ bi baara min kɛ o sara mana d'i ma i be se ka baarakɛden sara b'o la o wali i b'a sara sɔrɔ cogo o cogo sa e b'a sara de baarakɛden b'e bolo fɔlɔ a bi a bɛ n ka baara kɛ nga a b'i ka mara kɔnɔ a b'i ka hukumu kɔnɔ a b'i ka kɔlɔsi kɔnɔ o bɛɛ ye mara kelen ye ani kɔlɔsili ka kan ani dumuni ka kan ani koli ka kan ani furakɛli fana ka kan a wajibiyalen t'i kan an ka taabolow la a ka kan n'a bɛ sara a ka tigɛ a ka sara la n'a banana n'i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se k'a furakɛ Ala kama i b'a bɔ a ka sara la n'i ka fɛn tiɲɛn'a bolo n'i y'a dɔn i tɛ se ka jɛn Ala kama o bɔ a ka sara la kɛ ni kungo o kungo y'a sɔrɔ n'o kan ka dilan n'i y'a dɔn i ma limaniya i ma jɛn a kɔ a ti bila i ka mijaani na dɛ karamɔgɔ ko ten ne ma kalan kuranɛ na a bɔ a kun nka n'i y'a fili bi walayi sini i b'a kunbɛn denba ɲuman n'i ye ɲuman kɛ waliden ye a bi sara i ye dɔnnibaaw ko ten m'o fana fɔ danfara de bɛ baarakɛden ni patron cɛ o danfara ye jumɛn ye danyɔrɔ de bi k'a la i n'a fɔ i den kɔrɔbalenni b'i bolo yɔrɔ cogo min na danyɔrɔ b'o la cogoya min na danyɔrɔ kan ka kɛ baarakɛden la ten i bi dumuni min kɛ jagoya tɛ a k'a dun nka dumuni tolilen man ka d'a ma dumuni kɔrɔ silen min tɛ se ka dun o man ka d'a ma nka i jagoyalen tɛ i bi fɛn min bila i da f'i k'o d'a ma jagoya la jangoya ka fa o kɛra toba kelen ye o kɛra kiniba kelen ye min wajibiyalen b'i ka adamadenya yɛrɛ taabolo la a ka fa dumuni na o kɔni wajibiyalen b'i ka nka denba ɲuman dɔw tɛ se ka sɔnivarafɛn bila da kɔnɔ n'u ma waliden sɔn Ala yɛrɛ kama diɲɛ baara o baara ni masa aramani y'a da diɲɛ na ne ka jate ni ka hakilina la maa mara ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye baara bɛɛ la maa mara ma nɔgɔ maa marala ka n'i kɔfilɛ maa marala a mara Ala kama kana ba ɲɛda lajɛ kana fa ɲɛda lajɛ kana sigiɲɔgɔnw ɲɛda lajɛ kana fɔ k'u ko kana u lajɛ kana ɛsike fɔ n'o tɛ i bi bɔ Ala ko la n'i ye musow bɔ 100 k'a ka diladonni kɛ k'a ka maa mara kɛ muso kelen i b'o de dan i t'a dan ka se 10 ma abada min bɛ se ka maa ŋɛɲɛ kun min bɛ se ka maa mara kɛ o man ca maa marala i b'a kɛ Ala kama n'i ye Ala ko bɔ a la bɛɛ a bɛ tiɲɛ i bolo baarakɛden min b'an bolo mara kɔnɔ n'an b'a sara n'a ka fɛn tiɲɛn'i bolo n'i y'a dɔn i tɛ se ka jɛn a bɔ a sara la kele n'a banana n'i y'a dɔn i tɛ se k'a furakɛ Ala kama n'i y'a furakɛ a tigɛ ka bɔ a sara la o bi bɛn o hakɛ min b'i n'a cɛ dumuni tolilen n bi segin a kan a magan tɛ k'o dun i yɛrɛ tɛ se ka fɛn o fɛn min dun i da la baarakɛden man k'o dun ni ko hakɛ b'i ni baarakɛden cɛ o y'o yɔrɔ ye nka diɲɛ baara o baara baarakɛden kan ka min kɛ baarakɛden man ka min kɛ e bi baarakɛden bila a bɛɛ lajɛlen na i dun t'a dɔn maa suguya min don e t'o dɔn misali baarakɛden bolo man ka se cɛ sutura ma k'o ko hakili k'a dafa fila baarakɛden man ka ci ka cɛ dalen to so kɔnɔ sanga ani waati a bɛ dayɛlɛ ka b'o dala panw ka don ka taa bololafɛn ta saba baarakɛden man ka e yɛrɛ sutura ko ka se i sutura yɔrɔw ma k'u ko o ye saba ye naani baarakɛden man ka ɲininka i kɔkuma n'i ɲɛkuma na o man kan ka kɛ naani juguya kisɛ bilen i n'a fɔ a ma bange o man ka kɛ baarakɛden na n'i y'a k'a la fana a bɛ sara i la n ye ɲininkali de kɛ
ni fɛn ma sara la i ye denni min bange n'a saral'o la a sarali la wa ni ko ko a ye mu jara fa b'e la ne min ma bange baarakɛden ti lɛnkɛnɛ na o i mana n'a kɛra i ma bange cogo cogo balima dɔ b'i bolo ni balima ma k'i bolo lamɔdennin dɔ b'i bolo ni lamɔdennin ma k'i bolo ma min bɛ dɔrɔmɛ 1 kɛ 2 ye k'o lasi ma i ni ka mɔgɔ a bɛ sara o la ko a ma wuli fiyewu. baarakɛden bɛ kɛ anw muso dɔw bolo kabini warani b'a ɲɛ cɔngɔ n'a wulila fɔ su araba konjo a tɔ ti da baara ti dabila o ye waleya ye min cɛ ka jugu kosɛbɛ. baarakɛden bi den minɛ wa ni m'i kɔlɔsi baarakɛden bi taa n'i den nafa ye n'i den ŋɛɲɛ ye n'i den hinɛ ye o ye jumɛn ye jolo dɔ de bi den na fɔlɔ maakɔrɔbaw ko k'a kan ka kari ba la n'i bɔra baarakɛyɔrɔ la kaba a to i n'i den ka dege a to den k'i suma dɔn a to den ka cɔngɔ i kan a to den ka kalengali i kan k'o jolo kari i la baarakɛla dɔw bɛ yen haliw den patron dɔw bɛ yen haliw den ti sɔn u la. I bi diɲɛ baara o baara kɛ maa ladonna a kɛ ala kama i ka maaw sen bɔ a la n bɛ fɛ ka nin kɛ karisa ka ɲɛ o tɛ ladon ye dɛ o ti maa mara ye dɛ n bɛ nin kɛ ala kama juru ti to ala la dɔnnibaaw ɲuman na ko masa jalakibali n'i ye fɛn fɛn k'a ye ɲuman na a b'a sara i ye wa a y'a kɔlɔsi a y'a hakili sigi ko tiga tulu a y'a ɲɛma jɔ a ye filɛli kɛ a dɔw tɛna ten ma deli ka ko dilan wa ko ten yɛrɛ dilali kɛ nɔ ma ɲi. maa marala i b'i ɲɛ ci k'i tulo ci ka sirajan kelen minɛ i kan'i kɔfilɛ ni n ko ten ma deli ka ko dilan ten dilali kɛ nɔ man ɲi u tɛna ten dɛ u labɛnnen bɛna tunga taa de don u fana baw b'u labɛn u faw b'u labɛn k'u natɔ duguba kɔnɔ a dɔw ti bugɔ maa bɛ maa la anw na ni baarakɛden ko kelen u b'a minɛ k'a kɛ kɔlikɔli bana b'i minɛ a la a bɛ k'i sababu ye ne bɛ baro de k'i fɛ i kana dimi kɔrɔ n bɛ ala kala kan. baarakɛden bi ci tiɲɛ don nka n'i ye salamu bila i siso kɔnɔ n'i bɛ mahamadu diinɛ na n'i bɛ kerecɛn diinɛ na i donni ka so baarakɛden bolo bɔ i ka maa ɲɛ baaraw la maaya baaraw baarakɛden bolo b'o la i n'a fɔ cɛ ka dumuni sigili baarakɛden sen b'o la ji solili ka na a sen b'o la ka di dutigi ma a sen b'o la dutigi ka cimisɛnninw a sen b'o la a ka chaussette ta a sen b'o la a ka sabara jɔsi a sen b'o la n'i ye baarakɛden bila a ka cɛ ka baara bɛɛ kɛ cɛ hinɛ b'a minɛ a ma wuli o. n bɛna misali surumanin dɔ d'i ma sisan e cɛ min negela ye te a jate bɔ dɔrɔn ne ti lahara baro kɛ ma taa ye k'a nɛnɛ ma kalan n ɲɛ bɛ min na diɲɛ na n b'o de f'i ye k'i dɛmɛ i sigiyɔrɔ la o kɔrɔ tɛ n bɛ ko dɔ ka tɛmɛ i kan e min cɛ ka lawa ye te baarakɛden mana k'e bolo sanga ani waati i yɛrɛ bɛ se te wuli la nka e ko baarakɛden de k'a wuli ɔ sanga ni waati baarakɛden de bɛ premier mɔ ka bɛn n'i cɛ ye cɛ bi don ni baarakɛden tɔgɔ de ye tu bisimila i tɛ a ma taa mori fɛ yen saraka tɛ n bɛ segin yɔrɔ in kan n'i m'a faamu e de furu kɛ lawa ye te ye e bɛ se te wuli la i ma sɔn mun ka di te wuli yɔrɔnin ka k'i bolo i ka tila i ka baaraw la joona a bɛ so kɔnɔ tuma min na duloki bɔ ni don ka bɔ la yan'a kana n'i nana ɲɛ i kɛra farafin cala i kɛra tubabu cala e nana ɲɛ i y'a ka te wuli yɔrɔnin labɛn i yɛrɛ y'i ko k'i jɛ k'i sigi k'a ka tenin wuli a bɛ to munumunu na ni te kanubaga don a ti bɔ abada n'a ma premier min a bɛ to munumunu na f'i ka premier ka mɔ i ye premier mɔden présent t'a la i yɛrɛ de y'a wuli i kolenin jɛlenin a ma fɔ i ka taa fini juru ta a ma fɔ i ka jagoya parili kɛ i y'o te wuli i y'o d'a ma
a bɛ deuxième ma kɔnɔ i y'a dɔn i y'a la sigi ka sɔrɔ i ma busa kɛ k'a bugɔ nka e ye baarakɛden de bila a la i ko ɲele i ko tɛ dɛ misali de don ɲele bɛ min fana bolo maa ma nin ko fɔ n ye nin tɛ jagoya ni bɛ kuma fɔ n ka misali ta dɔ kan ɲele puwa ka te daga sigi dɛ ɲele te daga sigi lundi ka premier mɔ ko puwa te tɛ de wa dɔw bɛ premier mɔ ka taa jira patron na taa ni te mɔnen filɛ o taa ni kelen b'a fɔ taa di puwa ma baarakɛden bɛ taa te di puwa ma baarakɛden bɛ deuxième fana wuli puwa deuxième tɛ a bi ɲinɛ tan di tɔgɔ kɔ pewu cɛ bi don da fɛ ani muso fɔlɔ min tɔgɔ bɛ wele a b'a fɔ ɲɛlɛ bɛ min i y'i ka kanu feere baarakɛden ma a ma wuli o a lawa ye Lipton de o b'o cogo la a lawa ye nɔnɔ de e ma se ka wuli ka bɔ i nɔ na ka nɔnɔnin dilan k'o bila frigo kɔnɔ o sumalen k'a bɔ k'a d'a ma fo a donna da fɛ dɔrɔn cɛ wa ne ɲɛlɛ i tɛ puwa ka nɔnɔ ta ka d'a ma puwa ɲɛnɛfin fɔlɔ min bɛ puwa minɛ o ye ɲɛlɛ ɲɛnɛfin ye parce que fɛn min ka d'a ni ye ɲɛlɛ b'o de kɛ e bɛ dimine kɔrɔ i tɛ n yɛrɛ ɲininka ni n yɛrɛ ka ɲi n ka baara de don dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn dege de o kana arajo faga i kana bɔnna mɔgɔ ma n'i ko fɔ n ye i dimina fana i sina ka dɔgɔ fori ten k'a k'a kun waw wallahi fanda mago bi jɔ faama la faama mago bi jɔ fanda la don dɔ ɲeli ni ye don dɔ ɲeli ba ye tiɲɛ don dara a bɔra dugu min na e t'o dɔn a bɔra maninfin minnu na e t'o dɔn u bi baara min kɛ e t'o dɔn i bolo mana teliya cogo o cogo waliden de bi du i bolo baara la baarakɛden bugɔlaba i bi ɲari cɛ don dɔ n tɛ tɛmɛ nin kan i yɛrɛ k'a tɔ ɲɛɲini 20/20 n'u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ baarakɛden bɛ cɛ lawa bɛɛ lajɛlen dɔ ta ye cɛ ni muso cɛ a b'i komi n'i ye pétrole bɔn kɔɔri mugu kan kana pétrole yɛrɛ bɔ a kan alimɛti mɛnna a kɛrɛfɛ dɔrɔn a b'a minɛ tiɲɛ tɛ baarakɛden don o ti musoya la dɛ muso bɛɛ dancogo ye kelen ye n'i ye min ko k'o jɛ o bi k'i ka laarɛni n'a ye a jɔ i cɛ ka lawa kɔrɔ a bi jarabe a la dɛ muso o muso n'i y'a lajɛ ni lajɛli la ɲɛ i bi k'a fɛ o i yɛrɛ y'a ɲini k'a d'a ma basa n'a kɛra a fari dɔ ye a tɛ se ka taa ɲele kɔ cogo si la n'a ye ɲele kanu o y'a sɔrɔ ɲele fana tɛ ɲelenin ye dɛ ɲeleba don a somɔw y'a labɛn ka na duguba kɔnɔ sanga kelen de dilen do ma waati ka suru n bi dɔɔni fana fɔ an ka baarakɛdenw ye e fana tara i ka patron fɛ maasi ma don maasi juguya la fɔ min b'i sara n'a y'a ka sabara sen fila don k'a denw to ala bolo k'u t'i bolo fɔ ni ala y'u lakana ka bɔ ka taa ka sugulataalaw galadonyɔrɔw farafinca fara nazaraca kan n'o ye biro kɔnɔna ye o maa min t'a fɛ e teri y'o ye awɔ du kɔnɔ kɔni maa min t'a fɛ e teri y'o ye a jugu i b'o bololata fɛn juguman minɛ k'o yɛlɛma a kɔnɔ wallahi i ye waliden ye i fana t'i ɲɛ suma sɔrɔ diɲɛ fara hali kiyama kan m'a fɔ a bɛɛ ko tɛ kelen m'a fɔ a ka n kun bɛ baarakɛdenw k'a bɛ n bugɔ a ka bugɔli tɛ kunna a caman labɛnnen bɛna a labɛn cogo ye tulu b'a caman bolo u masaw b'u dilan ka di u ma ka na hakili k'a dafa dɛ ko bɛɛ tɛ se ka fɔ arajo la mɛ n'i y'i hakili munumunu i bɛ ko tɔw ladi i bɛ ko tɔw lase musow an ni de y'an ka baarakɛdenw ye an nunjuru de b'u bolo n'u ko u b'an fa miniti kelen seconde tɛ se e bɛ muso min fana wolo n'i b'o wele ko tani a ye diɲɛ ko bɛɛ k'i ye
n'a tɛna sogo doni ka d'i ma Bamakɔ ka muso n'i ye 100 bɔ k'a jɔ min t'a fɔ baarakɛden ma hɔn o man ca n'a yan fana dɛ o man ca i b'u k'i wolodenni i bi don du dɔw kɔnɔ i ti baarakɛden ni dutigi denw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na abada wa baarakɛden ka jugu o dɔw de fana ma wa i da o da baarakɛden na i hakili to i yɛrɛ la musow bɛ muso la fana u ka saki armoire u ka bijou u ka fɛn ɲɛnamaw o bɛɛ de bɛ parato k'o bɛɛ fili o fana cɛman y'i la dɛ wa an ka farafinduw kɔnɔ ya an muso damaw bi ɲɔgɔn ka baarakɛden fana muruti baarakɛden bɛ ne de bolo wali tanti ka baarakɛden ne b'a to fɔ tanti k'a kɔ don ka taa sugu la wali ka taa ka baarakɛyɔrɔ la ne bi sɔrɔ ka tanti ka baarakɛden laja ni buguluni ye n bi sabaraw san ka d'a ma dogo la n bɛ dumuni dumanw d'a ma ne dun ni tanti mandi ne dun tanti ɲɛ tana ye ne ye ni tanti y'a don a kɔnɔ bi y'a to a y'a firi i kɔnɔ mun y'i kɛ mɔgɔ jugu ye i ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ ma ala bi don i n'o cɛ sa baarakɛden fana bi banamuso dɔw bolo fo ka taa dɛsɛ o bolo bi funu wala o sen bɛ funu wala a sen bɛ pɛrɛn wali palu b'a minɛ wali fɛn wɛrɛ b'a minɛ a bɛ baara kɛ hali n'a da bi turu dugu la wallahi dɔ b'a sara i ta la ne ye dɔnnikɛlaw de ɲininka u b'a bɛɛ kɔnte k'a bɛɛ tigɛ ka b'u sara la n bɛna misali dɔ fɔ a ye ne tɛ tɔgɔ fɔ kɛ n'i bɛnna ni kojugu ye i b'a ɲɛfɔ ka dɔ la sabali n'i bɛnna ni koɲuman fana ye i b'o fana ɲɛfɔ dɔ fana ka dɔ fara a ka ɲuman kan muso dɔ de kɛra baarakɛden tun b'a bolo baarakɛden in b'a ka baara sugu bɛɛ kɛ a tɛ hɛrɛ cili d'a kan a b'a ci a ka d'a ye cogo min na a b'a jɛ dumuni na a bɛ dumuni kɔrɔw de fara ɲɔgɔn kan olu tiɲɛnen k'o di baarakɛla ma daga sɛnɛ o de bɛ di baarakɛla ma tasa min wo sɔgɔlen don baarakɛla ka dumuni bi k'o de kɔnɔ tɔw bi dumuni na kuma min baarakɛla de bɛ si ban baara la a mago t'a la i b'a fɔ ko ni t'a la jaja baarakɛden in kelen pe de bi a fa n'a ba bolo wa fa ye dɔnnikɛlaba ye fa ye filɛli kɛ wallahi n bɛ ala kala ka tiɲɛ don fa ye filɛli kɛ k'a ye a den tɛ hɛrɛ si la Bamakɔ a sina ka kɛlɛ firi o y'a sɔrɔ telefɔni ko tɛ sen na a ye kɛlɛ firi patron n'a cɛ fo ka kogo wuli u ni ɲɔgɔn cɛ cɛ mana na o na ka bɔ dugu kɔnɔ a bi patron muso in dakabana ci u ni baarakɛden ni den de bɛ ɲɔgɔn kan den bi kasi k'i bari baarakɛden na ka n'a kamana guwan ka kogo wuli a n'a furumuso cɛ ka jeune fille dɔ furu siri k'o bila ye k'i datigɛ muso la i ko kunun bɔra bi la baarakɛden de ko a ma taa ni ne fa bi ko dɔn i tɛna an ka taa ya k'i dɛmɛ tɔndɔn kana n'i furu sa a ko bɔndala dɛ i bɛ se o tulubajago la mun y'i koyo a kɛra min ɲɛna o ko a bara ta a ka kuma lamɛn aw ka taa katikati b'a bolo voiture de service a ye galon tigɛ baarakɛyɔrɔ la a yɛrɛ ka kuma ka essence k'o la ka baarakɛden ta f'u ka dugu la u ser'u ka dugu la kuma min na baarakɛden fa ko ne ye n den minɛ ko jugu de y'i bolo ne de y'i nin baara k'i la ka ɲɛguan jira i fana na diɲɛ na wa n tɛ n bolo segin kɔ ko a ma diya dɛ den 6 de bɛ cɛ n'a muso cɛ o ka kogo wuli u ni ɲɔgɔn cɛ a ye sabali a ka ɲɔgɔn bonya baarakɛdenya tɛ maa tiɲɛ patronnya fana tɛ kɛ komi i ka fisa ni baarakɛden ye a bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ diɲɛnatigɛ la hali ni baara t'aw cɛ don min na jigiyaw bɛ yen n'i ye dutigi bɔ 100 cɛw la olu bi hinɛ baarakɛdenw na ka tɛmɛ hali u yɛrɛ denw kan
o cɛw ba anw fɛ Mali kɔnɔ yan i tɛ se k'ali ka baarakɛden kɔrɔfɔ dutigi ɲɛna u bɛ hinɛ walidenw na wa ni hinɛna waliden ninnu fana na u b'i minɛ k'i di jugu ma wallahi Ala t'i labila e ka ɲuman kɛ dɔrɔn Ala ɲɛsiranya jɔn denba ɲuman sinbara 2 sinji ɲuman bɛ muso min na n'i ye salamu bila o ka du kɛnɛ na dɔrɔn i t'o denninw ni baarakɛdenw dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na abada baarakɛden taatɔ f'a bɛ kasi tandi nɔfɛ wariko tɛ o sanuko tɛ ɲɛji de bɛ bɔ tɔnɔ ni hinɛ nɔfɛ a dɔw falɔtɔnamani bɛ na ten u b'u jolo kari u tandi u la o musobaw bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ne t'aw dɔn aw ka foli filɛ kana fɔ sa k'i y'a ta k'i b'a sara kana kɛ maa fu ye kana dumuni tiɲɛnen d'a ma sa kana ka dumuni kɛ tasa wo bɔlen kɔnɔ sa kan'i denninw wusaya n'a ye sa jɛ o jɛ fara don b'a la ni saya tɛ awɔ a ka juguman kun a di Ala ma masa Aramani t'i labila ya abada n'i ka ɲa ma Ala kama cɛw bɛ cɛw la yan anw fɛ yan u ye baarakɛdenw furusiri bari dutigi muso y'i bolo bɔ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ la k'a bɛɛ to baarakɛden bolo o kuma a kasi kan filɛ wala a ye sara n ye cɛ fɛn bɛɛ k'a ye ka mun ye ka sabali a filɛ k'an sara kɛ n ka baarakɛden yɛrɛ de furusiri muso tɛ muso don n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ labila baarakɛden i cɛ bɛ ɲɛ bɔ a fɛ a ma wuli fiyewu mori baara tɛ bamanan baara tɛ a dɔw fana bɛna k'a ye nafolo bɛ pɔba kun dɔ ka fɔ ɲa ye ɲa cɛlakaw fana dunun ka f'u kun dɛ a baarakɛden dɔw bɛna a ye nafoloba de cilen b'i cɛ kun i b'u ladon ka hin'u la Ala kama u b'a ɲɛɲini ka i cɛ puruti ka bɔ i la piyan mais Ala bi don i n'a cɛ n'i ma juguya ma mori baara ye tiɲɛ ye dɛ bamanan baara ye tiɲɛ ye turabu ka kɛ wulibali ye cogo cogo wallahi ɲuman sara ye ɲuman ye Ala bolo musow bɛ musola n'u banana u denw tɛ kasi min k'u nɔfɛ dɛ baarakɛden de b'o kasi k'a nɔfɛ Ala ni baarakɛden a bɛ lafiya la a du kɔnɔ wa e fana ka jugu i ta ma dɔ b'a nɛgɛ kɛrɛfɛ wa juguya fɛn bɛ boli i kan k'i mago den sa i tɛ maa si sɔrɔ sigida la min b'a f'i ye basa i ŋaniya tugura i kɔ Ala bolo wa baarakɛden dɔw bɛ lakaleli kɛ k'i ni diɲɛ fara i tɛ lahara sɔrɔ filenni galamama ci ɲɔgɔn na tani dɛ karisa kɛ i bɔlen ba karisa o de taara bori baara kɛ ka na a bila i ka daga kɔfɛ k'a don i ka seze kɔrɔ k'a don nin kɔrɔ a fɔ bɔnkun na a b'i fa yanni i sa kuma ka se n'a bɛ fɛ k'i dɛmɛ a bɛ taa baarakɛlen in bɔ i kɔfɛ a y'a sɔrɔ i ɲɛna ma dɛ n'o tɛ i ninjuruden bɛ tigɛ ka sɔrɔ i sa don o ma se i bɛ taa k'i si tɔ to ɲɛ na Kelena hami jogoni obebana miri jogoni dɔw ka sinaya gɛlɛya kojugu bi baarakɛdenw sen don la ne sinamuso ye finma ye finma sinamuso ye jɛma ye
Fima ka barakɛden ni jɛma ka barakɛden olu ka sinaya ka jugu ni fima ni jɛma ka sinaya bismillah mun kosɔn o kosɔn an ka dutigi dɔw tɛ sɔn baarakɛden ta ma duba kɔnɔ parce que baarakɛden yɛrɛ nɔfɛ kasara ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye an ka sotigiw fana an'an sigi kun ye minnu ko ye diɲɛ kɔnɔ yan n'an b'an ka diɲɛ ni lahara ɲini u tɔgɔ la n'o y'an furukɛw ye olu dɔw fana bɛ baarakɛden fusaya ni ye waliden ladonni ye tiɲɛ ye nka k'i furumuso fana bafu ye baarakɛden nɔfɛ o fana tɛ ko ɲuman ye muso dɔw bɛ fɛn bɛɛ k'u cɛ ye n bɛ walayi kali o fana kan u bi baara bɛɛ k'u cɛ ye nka u bi baarakɛden kanu ta ka jira furumuso la piyan n'a y'i ja i b'i sigi o kan n'a m'i ja i bɛ taa wa n'u ko u bɛ baarakɛden bila i furusa sababu bɛ ɲini ka bɔ o fana na o fana kɔrɔ ale de bɛ sosofagalan mɛnɛ o ka so kɔnɔ i ta kun ye furumuso tɛ i muso ka baarakɛden sosofagalan mɛnɛ kun ye i mana talo i b'o de wele hali n'i muso b'i ka ci kɛ tulo ye tiɲɛ ye si hakɛ o tɛ se ka fɛn dɔw bali ni ala ko min sɔn i sɔgɔ i bɛ hakɛ to nka i muso ka baarakɛden n'a ka lamɔden ni sigiɲɔgɔnmuso n'a teri haramu o n'a balimaw maɲumatɔ ko fana tɛmɛnen tɛ baarakɛden min fana bɛ sɔn a tan di cɛ la i ma ɲuman kɛ ka na ne kunbɛn sira la ka na n kɔrɔfɔ ka n'i kɛ nka i ma hɔrɔnya kɛ a fɔ i tɛ cɛ da tɛ o kelen ye a kanu dogodogoli ta furu tɛ kana sɔn o fana bɛ sɔn o kanu ma so kɔnɔ ye baarakɛden bɛ wari min sɔrɔ cɛ la furumuso t'o sɔrɔ a la n'i ko kelen a ko 100 sogo ka pasan muru da ka ko e ka ɲɛ dɔrɔn e min ye dutigi ye masa aramani b'a bɛɛ dugu jɛ i ye wa n'i y'i cɛ ni baarakɛden minɛ dun kana cɛ ɲininka kana kuma kan'i bolo fila cori i kun kan'a da lɛfɛ la k'a yala i da de makun kɛlɛ ka jugu ni kule kɛlɛ ye dɔ ko a bɛ nin dabaya in yɛrɛ la ne ko a yɛrɛ cɛ ni baarakɛden mana minɛ dun ne fana ye muso de ye komi tɔw n filɛ k'a fɔ cogo min n yɛrɛ bɛ n jija k'a kɛ ten don ka jan jiri dɔ bɛ wili dɔ la an fana ka taabolo farafinca fara nazaraca kan baarakɛdenw jɔyɔrɔba bɛ an ka adamadenya kɔnɔna na nka bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn bɛɛ k'i ka kokɛta dɔn bɛɛ k'i ka kɛta fɔ min man ka kɛ i k'o fana to yen baarakɛdennin bɛ kɛ dɔw bolo a kunkolonin bɛ minɛ ka ɲagasa i b'a la kale ko fatɔ tilalen a furakɛbaw la sen bi pɛrɛ a bɛ segolele o kan seli t'o la a ka du yɛrɛ dengudi t'o la du kɔɲɔ t'o la baarakɛden kunni ferekelen b'a kun a bɛ segele a sen kan hali dɔrɔmɛ 10 bugulu
dɔw tɛ se ka kari k'o do a ma a k'o do a tulo la a yɛrɛ bi bange o dengudi do baarakɛla b'a daminɛ kabi sɔgɔma fo ka bɛɛ tɔgɔ da i b'a fɔ ko buna hadamaden tɛ a fari nɔgɔlen a kunkolo ma dilan foyi muso bɛ muso la fana ni kungo bɛ du kɔnɔ a bɛ uniforme sa denw ye a b'a sa baarakɛdenw ye wala o musow b'an fɛ Mali kɔnɔ yan n b'u fo waliden naani ni yɛrɛden naani n'i ye min kɛ Ala ye a b'a sara i ye hali n'u man ɲi maa min man ɲi a tigi la don Ala kama sa n'a fɔra k'i ka datu finma bɛɛ tɔmɔ i ka minɛ langolo de bi to i n'a fɔ dɔ bɛ sin k'a bisigi k'a miiri ten k'a y'a ka fɛn suɲɛ k'a cɛ ka taa n'a ye polisi la k'a ci wallahi dɔ b'i denni ci don dɔ la fu la falaki an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan an ka sabali dɛ ɲɔgɔn ye dɛ dɔ b'an bɛɛ la misikara jarati n'a taara dɔw ka sɔgɔnɔ ko baarakɛden nɔ don ko wa i b'a k'u b'a tigɛ ka bɔ i sara la a ye sabali Ala kama diinɛ bɛɛ bɛ masa Aramani wele Ala ka bon dɛ wa ale bɛ sɔrɔ ye don ka ja sebali tɛ saya do kuma ɲɛnabɔ tɛ yen bangeli do fana saya kuma tɛ foyi dɛ a y'a ka mijaniw giriya ni maa mara ye sa Saunga kira koluma salama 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 Oli kambela saunga nabi nyumauma salama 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 Oli kambela saunga kutubuluma salama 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 Oli kambela saunga waliyuluma salama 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 Oli kambela saunga batinuma salama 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 Origa dungelo fuliba wiye salama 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 Tijani tariga fuliba wiye salama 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 Kadiri dungelo fuliba wiye salama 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 Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio